Bamanyari che ani musudimse ani ma koro yoro jona ma foro yoro sunna ma ka amunu mi kan lame di sanga den kondana ambo fu ka wole mandon ka o barkada amalo dona ka fo o mafli o yere manyina o so dembe radio jaka fola ka bob mako kurufina minyi akola la jamni mimi sigi aw ye kariwo kari kliga flawfe ambe o jam kan kene ka nu o ye tungarangi u ka kene ye anka mako diaspora aw dankana ni kene kan kukura kliga na bara tabulu freni mi karamo do batungara be dugula ma torotalam Gamini sungolo makono gringa jo ni fon barka ka boku sobe o adamada ko ti bansina bi ay anya moria mini domino banen ko fe anga jam ka anga tmeni atoy Ahmed Jakti le président technique ale de be chokola ni watina anga technicien baka kunti badu anko mako directeur technique mini semen froko la ka anyana ani ni mami nana ini mami mi nyonyi folo sani ina nga nyonyi ode bwa jabati ni watina le semen ko kuna famille awne du wana che Amadou Mukorobe no wala saka kana sabati ambela gilenye ayo danse ni kene kan kokura ndo ko ina Ahmed Jakti ina fo do kuntola ambe soni da femi kan kusube fenwu fe no bi jamana konnana ambe kono fondi o ko saratigol la femi fana be no bi jamana ko kanana no be malidun kun kan munum be no nulu ta tamarola ambe kono fondi o saratigol fana abake sababu femi ni jamana dewni mun be mali konnana lu ka sega turangu kibara soro abake sababu fana minni anga jamana turangu fana yu fana ka seka so kibara soro ka soro be usigrola ayo danse kene kan kokura bi femi koni ni kenere leala ani kumbedo klifla tamake CCB kondana minni turange no fe amena oko danyana maya bi kenere leala femi bi talike tamade munumbe no nule maroka dewni ulu kala sababu na fami nyu ka jamana ma femi nye uye kumbe kenere lenke ulu ni mali tamade ni nyonche sabula Ahmed Jakti ni agetemine malla no minyanga tamade ni ukala sababu chamanyi du caman kondana min yi kuran sara yi jisara du yɛrɛ musaka fanba mamu mi tamayɔrɔ la I b'a sɔrɔ du kɔnɔna I b'a sɔrɔ olu bi u seko k'a la kosɛbɛ hali denmisɛnninw ka golta wari kuma dɔw la u bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ la fan dɔw fɛ I b'a ye k'a fɔ min ye dugu kɔnɔna ni fɛn o fɛn ye ekɔliso madarasa so min ye misiri ye ka taa se jibondo ma ka taa se hali siraw dilanni ma dɔɔni dɔɔni I b'a ye k'a fɔ duguden minnu bɛ yen n'olu tamana olu de bɛ kɛ sababu ye k'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Maroc I k'a fɔ bi ani Maroc ka sɔrɔ a bɛ gulo ɲɔgɔn na kosɛbɛ Ahmed Jakti sabula n'i y'a jateminɛ I b'a ye k'a fɔ banque minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye wari bonw ye olu caman bɛ yen nɔ u nunjuru turulen bɛ banque wɛrɛ minnu na n'u y'u ka ɲɛmaayasow ye o ye Maroc banques ye n'i y'u fana ta k'a lajɛ tuguni I b'a ye k'a fɔ sisan Maroc ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔkan na u man ca yɛrɛ nka olu kɛlen bɛ ka kɛ sababu ɲuman caman ye walasa fɛn min ye u ka sigida ye u bɛ se ka hɛrɛ caman ani fɛn caman bɛ yen nɔ ka se ka o sɔrɔ bi Ahmed Jakti bi min kɔni ye wulikajɔ caman ye o bɛ sen na sabula min bɛ tali kɛ an ka sigida kow kan I b'a ye olu bi nafa caman se u ka yɔrɔ maaw ma wari mun min na wari min bɛ kɛ sababu ye ka magoɲɛw kɛ sokɔnɔna na a bɛ kɛ sababu fana ye ka fɛn dɔ labɛn min ye donjanko ye n'o ye I n'a fɔ entrepreneuria siraw kan ka sira wɛrɛw dayɛlɛ u ye minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ basigilen o la don min na I bɛ jamana kɔkan na yɔrɔ min na ni I bɛ fɛ ka segin ka na so walima ni sɛgɛnlabɔ sera o b'a sɔrɔ I fɛn dɔ labɛn walima k'i to activité yɛrɛ la ni wari caman mara ka fɛn caman réaliser I bɛ se ka segin ka na so donc ko in bɛ bila o minɛn de kɔnɔna na min ye sigikafɔ in kɔni ye a kɛla tile fila kuma ɲɔgɔnya ye a kɛla CCB la a kɛnɛ kan min ye an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye Docteur Alou Bari anale baro kɛ projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ kuma ko développement ale ye o coordinateur général ye a ye fɛn minnu fɔ u ka baarakɛtaw kan Ahmed Jakti an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn. Tɔgɔ ye Docteur Alou Bari ala ye coordination cellule technique de co-développement ala y'o ɲɛmaaya kalifa na bi o sirilen do ministère des Maliens établi à l'extérieur ɲango ma tungarakɛw ka ministère o sirilen do o la n b'o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ CICB la forum dɔ de bɛ yen bi n'o tɔgɔ ye ko Maroc ni Mali ka sigi ka fɔ tungarakɛw ka fɔ ɲɛta la an'u ka u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an'u ka projets bɛ se ka don ba la cogoya min na an b'o kɛnɛ de kan.
Malmakɛ aw ye cɛkɛda ye I b'a sɔrɔ baara bɛɛ lajɛlen ni a taacogo don I y'a fɔ k'a fɔ ko aw dɛnnen bɛ ministère mun na o de ye malidenw ka ministère ye minnu bɛ jamana kɔkan na aw ka baara ye jumɛn ni jumɛn ye jɔnni b'a nafa sɔrɔ. N y'o fɔ n balimakɛ n bɛ foli lase ma anw bɛ a mɛnna dɔɔni cellule technique de co-développement a bɛ min na a b'a la ka tunkarakɛw ka hakilinaw k'o don ba la sigida bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ani baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na o baara de la donc o bilama Faransi ani Union européenne o ka dɛmɛ kɔnɔna na an ye projet caman kɛ projet bilama an bɛ se ka barika da Ala n'a kira ye an bɛ projet 50 ni kɔ la bi o projet 50 ni kɔ in an ye école-sow jɔ an ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ an ye même barajiw jɔ min bɛ jiminɛ kɛ an ye suguw dilan an ye centrew dilan musow ka baarakɛyɔrɔw an ye musow ka sɛnɛkɛlaw n'an b'a fɔ périmètre maraîcher an y'o caman jɔ projet 50 in kɔnɔ an ye kɛnɛyasow jɔ bi na vraiment an b'a fɔ tarɛ parce que vraiment an ye sigida caman bɔ nɔgɔ la an ye kɛnɛyaw sabati ka kalanw ni fɛnw sabati o cogoyaw la donc vraiment o ye I mana bila o y'an ka jɔsen fɔlɔ ye an ka jɔsen filanan an ye tunkarankɛ minnu bɛ kɔfɛ n'u bɛ fɛ ka na baara kɛ u yɛrɛ ye cette fois-ci an y'o mɔgɔ 100 lana o ka bɔ Faransi mɔgɔ 50 fɔlɔ o nana an de avion billet ci u ma u kana baara kɛ Mali kɔnɔna na donc an nana an y'u dege ka projet bɛ sɛbɛn cogoya min na ka projet monter u ye o kɛra incubateur ka hukumu kɔnɔna na o mɔgɔ 50 fɔlɔ olu nana an y'olu bila fo ka se u ka projet yɛrɛ sɔrɔ fɛnw na n y'a bɛ fɔ ma business plan k'o bɛɛ dilan o ye donc o kɛra kalo 1 baara kɔnɔna na o mɔgɔ 50 fɔlɔ nana o tɛmɛnen ko ka bɔ yen o bɛɛ kɛra ministre Almodo Ag Ilen o ka yamaruya kɔnɔna na donc o mɔgɔ 50 fɔlɔ min nana o tɛmɛnen ko mɔgɔ 50 wɛrɛ nana o cogoya kelen na bon o tɛmɛnen ko ka bɔ yen an bɛna mɔgɔ 20 de ta o mɔgɔ 20 in na ka 14,000 euros ɲɔgɔn na k'o di o kelen bɛɛ ma pour que u ka se k'u ka projetw don ba la an ye fɔlɔ min fɔ n'o o bɛ kɛ investissement productif collectif ye an bɛ dɛmɛ se kɛmɛ sira o kɛmɛ sira la an bɛ 70 di tunkarakɛw olu bɛ sigiyɔrɔ 10 di sigida ɲɛtaa mɔgɔw ani ONGw olu bɛ sigiyɔrɔ olu bɛ 20 di donc an bɛ wari di an tɛ jigin $15 jukɔrɔ mais an t'a di ka tɛmɛ $30 ɲɔgɔnna kan donc ka $15 ou $30 k'o di ma falaki pour que k'i ka sigida bɔ nɔgɔ la ne fɛ o projet man ca jamana in kɔnɔ mais a bɛɛ de bɛ kɛ sigida bɛ lafiya cogoya min na sigida bɛ taa cogoya min na anw filaw ko misi i b'i ka misi gɛn ka taa binkɛnɛ de nɔfɛ n'i yɛrɛ ka so n'i ye binkɛnɛ kɛ yen i ka misiw bɛ to so dɛ sɛgɛrɛ foyi t'a la o kɔ donc an ka baara ye nin de ye bakuru la. aw ka baara bɛ ɲɛsin dugubaw de ma wa a bɛ ɲɛsin marabolo de ma walima a bɛ ɲɛsin togodaw ni dugumisɛnninw de ma. ayiwa bon nin kuma in diyara n ye an bɛna appel à projet kɛ n'an bɛna projet kɛ kuma min an bɛ passer Mali région bɛɛ kɔnɔ ka taa gouverneur sigi ka a ka cercle mɔgɔw bɛɛ sigi fo ka se mɔgɔ 50 préfet bɛɛ min na sigida bɛɛ min na a bɛ fɔ a bɛɛ ye donc an bɛ tile 2 baara kɛ ka nin projet in a ka ɲɛf'u ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen tuguni tunkarakɛw sigilen don yɔrɔ min na mɔgɔ fɔlɔ minnu taara n y'o olu ka organisation ka bon ni bɛɛ ta ye n y'o ye an balima marakaw ye olu sigilen don Faransi an bɛ taa Faransi an bɛ taa projet ɲɛf'u ye an bɛ taa Espagne Madrid an bɛ taa ɲɛf'u ye an bɛ taa Italie ka taa ɲɛf'u ye parce que olu de ye bakurubaw la minnu ka surun an na n o jama ka ca n ye projet appel à projet fɔ u ye gafe dɔ b'an bolo a bɛ fɔ o ma cahier de procédure o cahier de procédure ye an b'o de d'u ma pour que u ka projetw sɛbɛn o hukumu kɔnɔna na donc o bɛ bɛn anw ka hakilina ma an bɛ sɔrɔ ka commission sigi ka sɔrɔ k'a lajɛ projet minnu kɛra ka ɲɛ donc pour que an ka se ka se o fɛn kɛ donc an b'o baaraw de la donc vraiment bakuru la an bɛ tɛmɛ Mali région bɛɛ fɛ ka taa ni projet ɲɛf'u ye ne de b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'aw ka bila la n'i y'a ye i jɔni kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman an bi yan tunkarakɛw de ye n y'a tunkarakɛw tɛ an ka projet tɛ an ka foli bɛ tunkarakɛ bɛɛ ye ani cɛ ani baraji. ani ce ani baraji amina yɛrɛ bɛ a diyara n ye ni tun ye docteur Alubari ye ale ye baarakɛda dɔ ɲɛmaa ye baarakɛda min bɛ yen nɔ n'a sigilen bɛ
k'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni ɲɛta baara kɔni o ko b'u ye ka se ka baara kɛ ka ɲɛsin o yɔrɔw ma kuma dɔw la baarabolo cininw don sabula min ye projet à impact rapide de don fɛn minnu bɛ kɛ n'a baara nɔ bɛ ye yɔrɔnin kelen Amadu Jakite a bɛ tali kɛ olu de kan donc u y'a fɔ cogo min na an bɔra k'a yɛrɛ ka kumaw mɛn sisan a nafa bɛ se sigidala mɔgɔw ma directement an bɛ jɛ ka dugawu kɛ hali bi ala ka a ɲɛ k'a d'an ma n'u bɔra yen nɔ fɛn min ye an tula kɛnɛ in kan hali bi min ye au conseil de Mali l'extérieur olu ka jɛkulu fanfɛla fɛ an n'an balimakɛ dɔ fana ye baro kɛ a tɔgɔ de ko Amidu Traoré min ye Amidu Traoré ale yɛrɛ ye jɔn ye baara in a y'a ye cogo jumɛn na a y'o ɲɛfɔ an ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn. Hamidou Traoré voilà ne sigilen don Faransi a bɛ san 40 ani san 7 bɔ voilà n bɛ haut conseil là comme président d'honneur avec un rang de conseiller spécial. J'ai été aussi haut fonctionnaire à la mairie de Paris. Sisan bɛ Mali la yan nɔ CNT kɔnɔ comme vice-président. Bon o ye de k'a fɔ ko maliyɛn minnu bɛ tunga la u bɛ baaraba minnu na u bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn pour que baara nin vraiment a ka se ka yiriwa dɔ ka fara kan pour que mɔgɔ caman minnu bɛ yen nɔ ni dɛsɛ b'u la sɛgɛn b'u la olu bɛ se ka na Mali kɔnɔ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ pour que k'u faso balo. Ayiwa ni nafa jumɛn bɛ se ka kɛ a la min ye malidenw minnu jango minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ jamana kɔkan na. Voilà, nafa mun bɛ se ka k'a la komi n y'a f'i ye nafa ye de vous savez n'i y'a ye an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la kosɛbɛ parce que bɛɛ bɛ fɛ ka fɛn k'i yɛrɛ ye mais n'an jɛra ka kɛ koba ye ka kɛ usines ye ka kɛ industrie ye o de la an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la kosɛbɛ parce que fɔlɔfɔlɔ anw maliyɛn minnu sigilen don tunga la mais san kɔnɔ an bɛ mun don Mali économie na c'est 500 milliards o ye de wari minnu bɛ na banque fɛ mais minnu bɛ na kɛrɛfɛ n'i y'o fara kan a bɛ taa jusqu'à 1000 milliards maintenant n'an sera ka baara kɛ a ɲɛ ma o 1000 milliards n'an bɛ se k'o doubler sisan bi forum nin kun ye de comment baara bɛ se ka kɛ pour que maliyɛn minnu bɛ tunga la u bɛ se ka jamana yiriwa cogo min na a don a se b'an ye a dɔnbagaya b'an ye parce que n bɛ kuma kelen f'i ye anw maliyɛn minnu bɛ tunga la anw taara Faransi jamana la dɔw bɛ jamana wɛrɛ la mais an ye ɲɛmɔgɔya ta yen nɔ an ye ɲɛmɔgɔya ta yen nɔ cogo min na anw bɛ dɛsɛ k'o ɲɛmɔgɔya ta an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka ko k'an ka an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ko min ye ko ɲuman ye bon Marocain fana bɛ fɛ k'an dɛmɛ ka mun kɔ c'est une bonne chose parce que anw ni Maroc ye kelen ye parce que an bɛ dancɛ bɔ bon vraiment anw de balimaw ye fana liens b'an ni ɲɔgɔn cɛ balimaya b'an ni ɲɔgɔn cɛ bon olu fana u développé don ka tɛmɛ anw kan n'an n'olu y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bon n'olu bɛ se k'an dɛmɛ ko caman na e ka n'i ye Mali lajɛ sisan an ka fruit fɛn fɛn bɛ dun Mali la a bɛɛ bɛ bɔ Maroc Maroc bɛ se k'an dɛmɛ an k'o dilan Mali kɔnɔ yan nɔ o bɛ dɔ bɔ fruit sɔngɔ la et en même temps denmisɛnnin minnu tɛ baara la olu fana bɛ se ka baara o kɔnɔ bon banque sira fɛ Marocains de bɛ Mali banque nin bɛɛ ɲɛfɛ bon an bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ an bɛ se ka usine dɔw développer avec les Marocains vraiment ni Ala farala an kan vraiment nin ye koba de ye o tuma an bɛ dugawu kɛ pour que Ala ni kira k'an dɛmɛ ko bɛ se ka yiriwa cogo min. Amina yarabi ni kun ye min ye honorable min ye an ka fɔ Amidu Traoré n'ale ye au conseil maa ye président d'honneur do conseil spécial do n'o ye u ka président ba Habib Sila ko conseil o fana kɔfɛ a bɛ an ka cɛmancɛ wasabulon n'o ye CNT a b'o la min ye ɲɛmaa dangan do n'o ye vice président ye donc nin kun y'ale fana ka dakuruɲaw ye an b'aw laji k'a fɔ hali bi nin bɛɛ lajɛlen kɛla kunbɛ kɛnɛ kan CICB la u bɛ min wele k'a fɔ ko forum Maroko malien Marokaw olu minnu sigilen bɛ tunga na ani maliden minnu sigilen bɛ tunga na olu de y'a ŋaniya ka fara ɲɔgɔn kan ni ministère de Mali l'extérieur k'o fɔ ka fara kan n'olu ka laɲini n'u ka wulikajɔ ye walasa fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka kɛ nafa ye Marocains ye mun ɲɔgɔnna k'u fɛ yen nɔ o fana ka se ka kɛ an fana fɛ yan a kɛnɛ kan min ye 16e fan fɛ conseil supérieur de la diaspora malienne ni o ye 16e ye a président ba Mohamed Cherif Aïdara an n'a fana kumana Amadu Jakite. N bɛ jaka fɔ n bɛ fɔ kosɛbɛ i ka wulikajɔ la e ni daba ala ni aw ɲɛnifin tɛ maliden min bɛ sigilen bɛ kɔ kan jamana ko la ani diaspora ka ko la lajɛ min kɛra tile saba nin kɔnɔna na a labɛn tun laɲinina an ka minisiri bolo min ye alhamdulilayi aliyɛn a ma se ka na ko a fari man d'a la an bɛ ala deli ala y'a nɔgɔya ala asifi ya rabbi
forum nin to ko Marocco Malien, forum de diaspora Marocco Malien a créé expertise France. Expertise France ye de me ba di ola ka masoro les ambassadeurs ka Djadji Soumaré ka Soumaré ka fo kosope et ani GIZ l'ambassade d'Allemagne et de l'Union européenne où le forum ni en fait financé. Donc forum ni la wul compte février pour que expérience min sur la marocain boulot et au cas diaspora 2000 là pour que ambiseka ou expérience sur Togodi pour un diaspora productif dans les investissements investissement productif on ta forme manakana parce que anga wala lana anga milliard kelemi lana milliard keleni tlan don wodo et 1000 milliards bakele tout dumuni fen ni na fawe quoi donc ulu sera ko ke pour que enfant biseka agnon o lawalia et from ni kera fenyo mbaye parce que ikalo fencham bi fo tumodo mo ti tinyo fo c'est-à-dire femia balikake parce que atseka femme malikera jamana folo mi abla ko sare sumba kono donc ranko joyoro dans les institutions atumbe ambul watmina atunti France atunti Maroc atunti jamana sila malikera jamana folo yi mi ministère yel dédié à l'extérieur ni ala je abdou ministère siti dunya kono min didi yende do ka diaspora ni malite ati malitel uludo do move africa simaf uludo do banque atlantique uludo do bim uludo do BOA uludo do donc pratiquement notre économie est détenue par le Maroc donc c'est très intelligent de leur part donc an kuni ya la ñini aw binim bef kayan fo aw fana ka dodi expérience min tarda ambulo aw la wala aw fe aw ka expérience lasegi pour que am seka ke ñom fe et enfana antina an bulla kolon kanana donc fornu la wala odema et a koloma yoro fana fmi atna ke foromo gansan yiba fuko tulu takere to gamina akera bana abla tiroir kono atiko yenize commission de bisiki 5 ans commission nimbi balaje yanni forum flana wo ke Maroc ote ka foko min fora mun sarkala wala ala ministre minana kana ministre des affaires étrangères nola parce que ministre des affaires étrangères aleni CEDEAO délégation ou négociation là ambe ala delika foko ou bina ben kola jan inshallah ou bina ben kalotani segi ou fait sanfla en tout cas au temalala c'est en tout cas au de l'année depuis septembre donc anana aya foko ko asimi tola ko inshallah fon foraya abila wolea donc ne dun dalembo la ni alasonna parce que na fu ko mali kura mali saka kura ya ni diaspora mi ma don akura la donc aya awbe bado anga joyoro intellectuellement o ko chani ay wari mindila pour la diaspora donc forum kara o fe chama fon fora mais mba fe ka da yoro ni na mba fe ke jemu kan yere sigi forum ninka be daba inviter le long forum de diaspora prochaine l'année alasonna Maroc c'est dem de baw invité aywa alaka ansi joka o don kono amer jakte minye ni ku Mohamed Cherifo Aidara ni ale minye 16e président bay wala ka dakku ñew fana ku ni akene kam akon be ka sawu bi ñu may amer jakte Marocain ñu u ka baraw ka ci gumina parce que déjà Mali yere ni nga tungo takalaje jama ka cha kusube fukata fo alhamdulillah tabarakallah donc ni o mogo forla ñonga o buga mu fo jakte wari nga cha akado ngani be forla ñonga misalla anga fara ñonga amun be barake yano radio jaka fula ambega jega wa kelingili fara ñonga nga du fendo la ani nene kelen ngumi fendo ken yere e ka bi fendo ki yere ba so atike tuga kelen donc jama kan nafa be ko laje wala sa feminye ko nyi absega si kala kelen nga tugo mina albi amitu kene kelen ka minye amina welebla ma fula fana ma munu fana kun bi kenen kan dakuriya munu b'u bolo an ka jɛ ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc Ahmed Jakite an bɛ to kɛnɛ kan min ye an bɛ taa au conseil fanfɛla fɛ nin waati na Mamadu Lamini Ban ale kun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Lamini Ban ye maa ye maa min ka kɛsi barika ka bon nin ko la maa caman fana bɛ a dɔn min ye radio jaka fɔ fiɲɛ siraw fɛ Monsieur Ban ani tile somɔgɔw ka kɛnɛ i dan se radio jaka fɔ kan nin kɔni ye e ka kɛnɛ kɔrɔ de i ka kɛnɛ kura tɛ Gabi ben dongo do be fara radio lameba kan e ki yere ko fo lameba wi aywa ben lameba jama bela jelen fo tabarkala
ne to ay Mamad Lamine ban nga barga yoro benen au conseil des maliens de l'extérieur ka bolo fara min nyisinen do adama de yani wonde me kula abib silla ga nyemo ya rabbo kono ya tabarkala ambaw lame aw fan aw ji jelen do chumina ambaw bela jelen fo da nyemo o ana technicien nala sona ma tabarkala radio de ani radio kanube mo mina ambu bela jelen fo tabarkala ere kumbe kene min be no ni Morocco tunrangiw ani Mali tunrangiw aw jela ka kene sigi ni ministère de Malien l'extérieur nulu ka wuli ka joy o emu kumba kene ka en tant que participant akli to la jumeni jumena Morocco ka ulu ka fanfelaw fe akli la jumew jira la wala akli la munun be no fana kala aw fana fe fela koy akli na chama jira la Morocco fe bala je no koni nan sera ko o nyona ke ubi a nyona min ban fe nan kara nan sera ko sabati abisika ke kuna wono baye mi ka sigini dunia ubi ka sigini ni nafro Mali ko na pulu ka taki Daud la minum be mo ta barala a fola jume Marocain yara ulu ka korofo kono awo ulu ya ila ko pulu ka ira Marocain na minum be Marocco kan kayiru la kuni jamana do tawre kelenye uku yuga hake sinsin uka sariya sumba kono no be wele ko constitution ko fera uka bara fola ya uye minke mimse ka to Marocain obise ka ladon o kola don obise fana ka participer jamana ka kola aflana yemiye awo we jekulu faranyonga kake jekulu ye jamana kono nauna ni commandireje Allemagne fambelala ani Canada ani États-Unis d'Amérique ani farajara jamana vera minumbe ka minum familialendo ko chamana u faranyonga kuke barake jekulu ye docteur Kunda ni jabuke Kunda ani bolora bara Kunda pour do bise ga jamana deme chumina asabana yemi uye fere ta uka Marocain minum be koka uya considéré 2017 uyu considéré comme région à part wala uni chambre de Congo patronat no be wele ko patronat Marocain be se ka baraka en wax chumina nasoro mo min ba fe ka sanike ubi ka fere ke koka ubi min ba fe ka jamana commandireje jagukela minum be koka ani donike ba minum be koka pour ko kala ko do nyona ka baraka nyonya sabati uni nyonche pour que Maroc be se ka yira wa chumina u bara boloda aywa ani uye jekulu do sigi miye docteur jekulu ye o docteur jekulu be nyon de mewuni docteur baw minumbe Maroc ye pour que nyinini ke bana famfelala o jekulu ye hali mo min manake aragan kisama na e bana soro ko ga ubite ka atigu deme afrakel la chumi annanina ubya duruna keramiye oye recherche française la na be wele ko recherche spatiale c'est-à-dire ka la fusée blana akiba au bese ke chumina ani énergie solaire bese ke la chumina no scientifique berbele minunga doni sabati dendo ulu o française la u bala jam Maroc magobe mina ulu ndu nyonde me pour que ka doni yirwa o doni yirwali mimbe nyesi Maroc yere magube mina yere ko kala sinsi Maroc konana na kalan kana ke kalan jeyete ka kalan jeke minti nafanya jamana ye ka laje jamana yere magube mina sene fanfelala ka fanfelala ani ko were fanfelala ka kisanfe kalan sinsi o bolodanu ni na pour que kanyo honde me barala kam moñini comme ye yonde meni Belgique ka chakeda dobe nabe wele ko Enabel o agence de coopération belge pour que Marocain minum ba fe ka chakeda la nasoro
nafolo tubolo ubse ku deme ka nafolo singuma anika anyeru la abse ka bo chumina ola o sera ka mo bina ni deme minu sera ku ka entreprise udla mbe bayira comment dirais-je miri dobe mimbe wele ko fight nous facilité d'investissement productif ubse ka sinsi mali kono chumina ka dabali tege minumbo o kasi ka dabali tege nafolo ka kan ka bo chuko minna noya la ka soro banku sembala tungarange sembala ka soro fana comment dirais-je minumbe mo kana mbara la na bebere ko institut de recherche ni institut de formation no o bela jelen ka bolo di yoma la je ni teke da de créer pour que ka teke da indeme na extra ka gele soro yoro mina ko gele ya wuli na ba fe ka nafolo fana nyini abe mimbe ka nafolo nyini pour que ka teke da ele ale benani musaka doye banku ni institut financier benani nafolo doye deme jekulu benani nafolo doye pour que afas sigi ka ke yirwa ka sigi ka sabati ola faituni na sigira na lawaliara en tout cas forum ya nyini aka lawaliara pour une première cohorte chakeda ubedla à peu près bon un nombre tenkunati kosobe mais musuga min prévoyer lendo akama oyese familiar tam adamnya na pour que akasega ke chakeda ubedla numba fe ka keyere baraw ke minu ni commune ba fe ka baraka ñogon fe ani minu yere ni état ba fe ka baraka ñogon fe ube ñogon deme ko o chake dawtla o de koni a kumba baye korofo minun temena ni le sabayna CICBL aywa minye mo Lamine Bana au conseil tola e mai mami nga kesi barka gabu anya yi mali kona na ni na ñogona kumba o kala ka chaya ibaye kuma kamunu bi fo seben foro be ke ga iba so a walele bi geleya kuma dola seben foro bu tu resoro ministry ga triwar kono ati boble aw ye mun ke wala sani ko bi se ga waleya ani ka koloshi so parce que ima fo ni tiate ni jet neke ninte si fola ko ka fo ko sigibe ke soro yirwali kola ni doni yirwali kola tungarange ko demena ninta si folo yaro akili jigil la 1996 premier forum des opérateurs économiques des Maliens de l'extérieur ka jongunda ko ministre des affaires étrangères à Alpha Omar Konare ga pangala tunkera ni jatumne ke forum des investisseurs maliens de l'extérieur Amadou Toumani Touré ka pangala atun de laga ke forum des intelligences scientifiques et techniques ani forum des femmes nimbale jelen de la ka mais reconvention min kera bebe tiwaru kono almi do la wale yara kono e basora chaman be ngani chaman minun tumbe chaman masiga ke donc ko pour que ko bele jelen bola fora ko tisan ko ka di ko tiluma ko ka di ko tiluma koroy di minum be tungaranke minum ba fe ka chake dadlan demsenin kunda surtout demsenin kunda ni makoro ba kunda farajala ni farafina unuga jeka ke cheko kuruye ulu ni privé entreprise minum be aloe sam di commerce ni patronat ani comment dirais-je banku bele jele ko ke jekulu ba kele ukani instrument mimbe wele ko fight c'est-à-dire facilité d'investissement productif o jakulu ulu yere ka piloter gouvernement yere aki sembola ataka ke kolosili ni mi yesaria bla uba atlinka bla saria kono me gouvernement yere aka andeme ka saria udla menan tlalola ale yere aki dija kolosili la aka to kotigu yere bolo ulu ni demi jakulu kasika tege di ñoma pour que baraka se ka walia o kononana comité de suivi benasigi comité de mise en œuvre et de suivi o benasigi no sigira o de be ko num bele jelen ta ka awalia gouvernement ba ko mais gouvernement te ke tuni kuluye adamana kuluye mimbe ko nunu nyemo yata aywa jalay na ko ni de sorola aywa monsieur Ban ambi fu ki wala mando ki barkada mo kuma mana wele blema inu so jale banga wele jabe a jala en ko ju ne de bon ko so be ka touré ka yere fo ko so be ka jijalla a jala en
Aka ekibu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ daba fo an faama n'a ma dɔɔni baasi t'a la ka kɛnɛ an b'a fɔ kosɛbɛ an bɛ lamɛn ni jama bɛɛ lajɛlen fo a bɛ sila tɔgɔ la n'ale fana jijalen don mɔgɔ tɛ ko fɔ mɔgɔw ye bilen investissement fanfɛla la a ye dɔ kɛ Mali kɔnɔ a ye dɔ kɛ Mali kɔ kan sisan sa ale yɛrɛ a décidelen de don k'i ye ka a fanga k'a la ani union des ambassadeurs ani jɛkulu fɛn fɛn min b'a fɛ ka baara kɛ FEIP kɔnɔna na k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka se ka nin waleya an b'aw bɛɛ lajɛlen fo hakɛto b'a la sali ala Muhamad salim ni kun ye Mamadu Lamini Ba nin ye au conseil malien lectureur ale tɔgɔ la min bɛ etali kɛ kɛnɛ in kan ale tun bɛ yen nɔ tile fila in baara bɛɛ lajɛlen a sen donna la da donna la a tun b'a kɛnɛ kan an y'a kanu ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ an fana ni ani ɲɔgɔn cɛ n'o bɔra yen nɔ hali bi minnu tun bɛ kɛnɛ kan participants na min ye an ye présidents ni ɲininka président d'honneur olu lamɛn ani coordonnateur lamɛn minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'u dadula baara la an bɛ ka munumunu olu fana fanfɛla fɛ min ye Mamadu Lamini Ba nin an n'ale tɛmɛnen kɔ an bɛ munumunu ka taa min ye Buye Sise Bamusu Buye Sise an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni a kɛnɛ in kan fɛn minnu kɛla a hakili bɛ fɛn minnu na a fana na olu fɔ an ɲɛna donc gasa n'o cɛ an bɛ jigin an ka fɔliman dɔ lamɛn Bamusu Buye Sise allo i bɛ radio Jaga fɔ kan nin waati in na 100.7 MHz kɔrɔ baasi t'e la i tɛ maa kura ye nin kɛnɛ kan i ka kɛnɛ kɔrɔ don nka don o don radio lamɛnbaa dɔ bɛ fara a kan i yɛrɛ ko fɔ lamɛnbaaw ye ne tɔgɔ Buye Sise ne tɔgɔra n ko ka mɔgɔ sugantilen ka don CNT kɔnɔ n'o ye assemblée min kɛra assemblée kɔrɔ nɔrabila ye coup d'état kɔfɛ ne bɛɛ bɛ n wele ko BAMS ne fana ye 16e ye ne ye conseil supérieur de la diaspora malienne ne b'o jɛkulu fana kɔnɔna na n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma tabarikala min ye Buye Sise tile fila ɲɔgɔn ye kɔni kɛla Maroc den minnu bɛ jamana kɔ kan ani Mali den minnu bɛ jamana kɔ kan aw ni ɲɔgɔn cɛ CICB la sigi in kun ye walasa ka se k'a lajɛ ka se ka nafasɔrɔ siraw dayɛlɛ Mali kɔnɔ yan nɔ malidenw fɛ minnu taamana e tun bɛ kɛnɛ in kan i da donna a kuma na i ye wulikajɔ caman kɛ an bɛ fɛ fɛn minnu fɔla bakurubaw ye minnu ye an bɛ se ka hakili to minnu na i k'o fɔ an ye en effet nin tile saba ye min tɛmɛna ka taa jeudi vendredi ani sibiri donc an ka ministère n'o ye ministère des Maliens de l'extérieur ani intégration africaine olu ye baara dɔ labɛn a tun kan ka kɛ depuis 2020 kɔnɔ la mais banajugu in tun man kan n'o ye coronavirus ye o kɛra sababu ye ka reporter siɲɛ caman mais ɲinan ala barika la ala ni ministre ka cɛsiri ani a ka technicien kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burulayi Keyita u sera k'u seko k'a ko la pour nin forum ka se ka kɛ ani Maroc ambassadeur bɛ yan nɔ kura min nana donc ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i ka kuma kɔnɔ tɔngɔnange Mali tɔngɔnangew ni Maroc tɔngɔnangew ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka ɲɔgɔn compléter ka ɲɔgɔn ladɔnniya parce que Maroc tɔngɔnange n bɛ se k'a fɔ investissement na olu b'anw ɲɛ dɔɔni parce que an ka tɔngɔw kɛcogo tɛ kelen ye nɔgɔya dɔ b'olu bolo tɔngɔ la o t'anw bolo et puis encore an ka tɔngɔ ye n'i y'a jateminɛ an fɛ yan nɔ an ka tɔngɔ bakuruba la fɛn fɛn bɛ taa tɔngɔ la an tɛ taa an yɛrɛ kama an bɛ taa de ka se ka musaka dɔ sɔrɔ k'o ci an somɔgɔw ma bon Marocains dun ta essentiel o bɛ taa de ka taa kalan kɛ ou bien ka taa baara kɛ ka se ka dɔnniya faamu ka segin ka t'u faso la ou bien hali n'u tora u jatigila la u bɛ baara kɛ mais a wari tɛ taa essentiellement famille dɔrɔn kɔrɔ i n'a fɔ Maliens ka immigration bɛ cogo min na olu bɛ taa investissement de kɛ donc an fana y'o de fɔ n ko sisan nɔ nouvelle génération kura bɛ taama sira kan donc an ka lajɛ k'a yira Mali opportunité bɛ Mali kɔnɔ an jatigila a bɛ se ka kɛ an yɛrɛ dɔnnaw an yɛrɛ Maliens an bɛ se ka idée sɔrɔ ka na investissement kɛ yan nɔ pour mɔgɔw ka se ka baara sɔrɔ ka se ka expérience sɔrɔ minnu b'an kɔ yan nɔ et puis encore an sigilen bɛ minnu fɛ yen nɔ fana entreprise b'olu bolo olu fana bɛ se ka na yan nɔ ka baarakɛdaw dayɛlɛ ka cikɛdaw dayɛlɛ pour ka se ka an badenw ta baara la donc o hakilina de tun bɛ yen nin tile saba ɲɔgɔn kɔnɔ la ni ala sɔnna san wɛrɛ édition o bɛ taa kɛ Maroc
ayiwa min ye Mbuye Cisse hali bi ɲininkali min b'an bolo o de ye k'a fɔ aw minnu ye tɔnw ye aw bɛna mun de kɛ sisan aw bɛna komasegin de k'aw ka tɔndenw ye jamana ni jamana wa walima nin ye ko ye ko min bɛ gulo aw dama de la minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na n'o ye malidenw ye olu bɛ se ka nin komasegin sɔrɔ cogo di restitution. Voilà, n'y a la sona, c'est comme à chaque fois, qui fait faire Mali, on va Mali Koka, n'avait tout le monde concerné. Amanga bâton de pèleranta, Fengrana, Anga président, Anga Souli Bayno, Mamé Chirifa Hydrae, Atesi Atemina, donc à une ampela d'Ilen fait, qu'au Ambesida Franfena, Anga Si, Katongo Donia, à Keramou SMT, il fait d'un conon, même to c'est d'un conon, Malien là, pour qui Malien qui s'y met Koka, Agaka, Anga Se pour la Donia, à Nikris Waknolan, à une Nike. Donc Ambé fait, ni Femia, ou bien Femganga Fraka, au Kana, Anga Mangotkun. En somme, c'est comme si From de continuer ça, mais puis en phase de restriction là, on va faire comme on a tout le monde, ainsi de suite, à quel don il a donc, tel il a fait, à Kacha à la fait, on sait qu'il n'a pas pour mieux orienter l'investissement de la diaspora. Voilà. Au coffre, mini. On va les flâner, là, c'est un faux et son lot qu'on a là. On a un sens, un sens un peu de ta Dunayala, Kaseka. Ambadou na samia akola ayiwa mi ye Mbuye Cisse ni ɲɔgɔnna kun bɛ caman kɛla Mali kɔnɔna na mun bɛ tunkarankew ko fɔ u ka nafa sɔrɔ minnu ye maa kalannenw ye kodɔnnenw musow taw a n'a ɲɔgɔnna caman nka garanti jumɛn b'e bolo k'a fɔ ko nin zen ta kɔni bɛ kɛ ka ɲɛ ani a bɛ lakɔlɔsi. Bon, garanti min bɛ ne bolo o y'a ye parce que nin zen na tunkarankew yɛrɛ wulilen don k'i hakili a ko la a tɛ dan ministère dɔrɔn ka bolo kan a tɛna da Mali état dɔrɔn ka bolo kan an y'o de fɔ forum yɛrɛ kɔnɔla la n ko an seginna ɲɔgɔn ye ba in na kumamuguba fɔ in na an bɛ fɛnw labɛn ka papiyew labɛn sɛbɛnninw bɛ kɛ mais a bɛ bila ministre ka tiroir kɔnɔ a tɛ labɔ bilen a taatɔ a b'a fili ɲaman na ou bien hali n'a tora tiroir kɔnɔ ministre kura min bɛ nalen o b'a fili ɲaman na o fana b'a ta kumalasigi kɛ n kɔ tuguni n ka tɛna don o la jigin na donc an bɛna comité de pilotage dɔ sigi ka lajɛ baara min fɔra n'a bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ mun de y'a jɛ ou bien n'a bɛ ka kɛ a tɔ ye jumɛn donc a bɛ fɔ o ma ko comité d'évaluation et de suivi ni ala sɔnna o bɛ sigi sen kan donc jɛkulu caman bɛ yɛrɛ y'a kɔnɔ plus état fana ka la partie institutionnelle donc n'o ye ministère olu fana ka mɔgɔw bɛ y'a kɔnɔla la an ka partenaires marocains olu fana ka mɔgɔw bɛ y'a kɔnɔla la. tabarikala mamuso min ye Mbuye Cisse an bɛ se k'a fɔ baro kɔni sela a kuncɛyɔrɔ la an b'i fo n'a sɔrɔ welewelekan min b'i bolo walima folikan ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma. Bon, welcome bɛ ne bolo o y'a ye k'a fɔ maliyɛnw ye an kɛra Mali kɔnɔ an ka Mali kɔ an bɛ Mali kɔ kan o jamana bɛ lahala min kɔnɔ sanction b'a kan sanction min don autorité de la transition ka laɲini tɛ mɔgɔ wɛrɛ de laɲini don Mali kɛra cogo cogo Mali y'anw de ta ye donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tɔw b'a fɔ o de la ko résilience donc nin y'a kalo 2 ye Mali ma ci Mali ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala barika la o bɛɛ b'a yira ko maliyɛnw bɛnnen don maliyɛnw bɛ ka kan kelen fɔ donc o kan kelen fɔ an ka se k'o lawale halisa n'an bɛnnen don a fɔ cogo min na kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an bɛnnen don a tɛ bɔ a tɛ kun mɔgɔ la ka bɔ kɔ kan k'u b'a fɔ a ye k'an ka élection kɛ nin waati in na ou bien an maliyɛnw de bɛ bi a la hali n'an bɛ ɲɔgɔn kunkolo bɔgɔti o ti maa ɲasira la o y'anw de ta ye donc an ka a lajɛ élection ko kuma tɛ ou bien k'a fɔ ko minnu bɛ fanga la k'u bɛ fɛ k'u maintenir an k'o de ka jamana labɛn ka jamana sabati san 30 Mali kun bɛ minnu bolo olu ye fɛɛrɛ ni fɛn bɛɛ latigɛ k'a kɛ nka ma se ka ɲɛ o bolo donc an fana ka système wɛrɛ lajɛ mais mɔgɔ tɛ se ka bɔ kɔ kan k'a fɔ k'u b'o imposer kan donc ne ka kuma laban ye min ye maliyɛnw bɛɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ kelen ye pour ka se ka Mali labaara. tabarikala min ye Mbuye Cisse an b'i fo i ka sɔnni na k'an ka ɲininkaliw jaabi k'a fɔ ko n'Ala ma basi k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunbɛ wɛrɛ. merci. nin kun ye Mbuye Cisse bɛɛ lajɛlen ko bamuso ale ye maliden ye min bɛ yen nɔ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ France jamana kan tɔnden don fana min ye conseil supérieur malien 16e o tɔn kɔnɔna na min ye bidon in na olu fana ye danaya d'a kan ka taa u jɔyɔrɔ fa ka taa malidenw jɔyɔrɔ fa minnu bɛ tamayɔrɔ la n'o ye tunkarankew ye min ye an ka camancɛ wasabulon o kɔnɔna na bi ni o ye CNT donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ jate bakuruba la an ye mɔmɔli kɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu sen donna baaraw la olu kumana minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'olu ye tɔn ɲɛmɔgɔw ye olu kumana ani fana baara wɛrɛ minnu bɛ yen n'u bɛ dɛn ministère maaw la
olu fana kumana gani ala sɔnna ma lɛri di maaw ma nataw la an bɛna fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka élément bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ma se ka kuma nin kɔnɔna na ni ministère département yɛrɛ mɔgɔw donc kunun ko olu nɔ tɛ anw yɛrɛw de nɔ don sabula min ye clôture la an kun kan ka se ka bɛn waati min na baara kun fɔra k'a bɛ kɛ waati min na kɔnna o waati ɲɛ dɔɔni donc an fana tun bɛ sɛmɛkɛrɛkɛla radio baara ni giringajɔw tɛ ban jakite an bɛ se waati min na o y'a sɔrɔ jama kɔni yɛrɛkɛla gan an sera ka muɲini mun sɔrɔ o de kun ye walasa min ye birifile lankolon kana to misiden fana kana jɔ an y'o fara ɲɔgɔn k'o di maaw ma an sera ka minnu lasɔrɔ an y'olu kumana talen ɲɛfɛ don wɛrɛw la fana an jigiya b'a kan ka fɔ an bɛna maa caman sɔrɔ autour de la table walasa ka se ka kuma nin ko tɔ kan walasa faamuyali bɛ se ka jidi hali bi nɛgɛjuru sira sanga tɔ kɔni man ca bilen nka an b'an tɛgɛ bɔ a kan ni o ye 00223 min ye 2024 76 29 00223 2024 78 78 2024 98 98 an bɔra ka kuma fɛn min kan sisan ni o ye forum ye aw ka hakilila ye jumɛn ye forum ko la nafa min bɛ yen n'aw b'a se aw ka duguw ma aw ka sigidaw ma Mali jamana ma a dagosi ka bon fo ka taa fɔ a to ten wari min bɛ na san o san ka bɔ tunga na min ye sɛfɛ wari miliyari ba kelen ani kɔ kuma dɔw la a bɛ dan ka bɛn o de ma wari minnu bɛ na a bɛ kɛ ka so jɔ tiɲɛ don a bɛ kɛ ka dumuni kow ni fɛnw ɲɛnabɔ nka ni wari ninnu sera ka kɛ nafasɔrɔ sira wɛrɛ ye aw ye ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'o fana bɛ se ka na tɔnɔ bɔ o fana tɛ se ka kɛ hɛrɛ ye aw ma wa nɛgɛjuru b'aw ka bila la ni minnu fɛ ka weleli kɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn ka bɔ min ye Mali fanw fa k'a daminɛ Kayɛlɛ ka taa gosi fo Tezawaten aw tɛ weleli kɛ aw ta ye lamɛnli ye ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ nka minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu bɛ dancɛw kɔfɛ ka ban olu bɛ se ka weleli kɛ jamukan in kɔnɔna na walasa ka se k'u ka hakilila di walima ni fɛn wɛrɛ minnu b'u fɛ yen nɔ ka se ka o ɲɛfɔ foli ni tanuni an bɛ jakite an b'an profiter ka o ta ka taa lamɛnbaajɛrɛ jɛkulu bɛɛ ma u ka ca u b'an lamɛn an teriw n'an kanubaw ni an limanaw caman n'an taara Faransi jamana kan an bɛ min ye ɲininka Tijani Mariko sɔrɔ yen nɔ min ye ani furumuso ka taa se cɛkɔrɔba tɔma ma n'o ye Zumana Mariko Ncini an b'u bɛɛ lajɛrɛlen fo Musa Sal Alajo Fatumata de Katikaw ka Musa a bɛ Faransikaw fɛ yen an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada n'an bɔra yen nɔ min ye an bɛ taa Allemagne min ye Umar Dambele Allemagne Munich an b'a fo k'a waleɲuman dɔn nin jamukan kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa min ye États-Unis d'Amérique min Grand Sila ale bɛ États-Unis d'Amérique an ka foli bɛ a ye Grand Sila ko bɛ cogo di j'espère que tout bɛ yen alhamdulillah an bɛ taa Susikaw fɛ maa bɛ nɛgɛw la allo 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 an bɛ hakɛto ɲini minnu bɛ yen n'a b'an wele a b'an wele sira minnu fɛ ni a bɛ lamɛnli kɛ yɔrɔ minnu na a b'olu datugu o mana kɛ radio o mana kɛ télé o mana kɛ téléphone ye o la n'a ye weleli kɛ ka ban n'a fɔra ko allo an bɛ kuma téléphone na o sira jɛlen don o la an bɛ ɲɔgɔn faamuya ka ɲɛ hali bi an bɛ taa ni foli ye min ye an bɛ taa Susikaw fɛ yen nɔ Aruna Kulubali bɛ Sus an ka foli ani tanuniba ye n'an bɔra an bɛ segin ka na Congo min ye Laji Ture ne balimakɛ ale bɛ Congo Brazza an b'a fo Kaba Sise an b'a fo Congo Brazza an bɛ Kande Sisoko fo Congo Brazzaville min ye Docteur Jali an b'a fo Congo Brazzaville an bɛ taa Congo Pointe-Noire min ye Mamadou Yafa ye ale bɛ Congo Pointe-Noire an b'a fo dantɛ foli min na min ye Brazzaville hali bi Mamadou Dramé Awa Gafuri cɛ ale bɛ Congo Brazzaville an ka foli ba ye allo Abdou ani tile Naba ani tile tɔgɔ duman jamu duman kan wele ka bɔ min Demba Sinayogo ka wele ka bɔ Italie Demba Sinayogo ko bɛ cogo di an famana dɔɔnin dɛ o kɛra vraiment i Sinayogo a bɛ dépend wagati min u togoya la n bolo tiɲɛ don don dɔ n tɛ se ka bɛn ni jamukan awɔ effectivement Demba ko bɛ cogo di aw fan fɛ i bɔra ka jamukan daminɛ lamɛn kumakan ni fɛn minnu fɔla est-ce que i bɛ fɛ ka dɔ fɔ i bɛ fɛ ka réagir o fɛnw kan bon vraiment tiɲɛna ma se ka daminɛ sɔrɔ fiyewu n donna kɔnɔ kɔsa in na sisan d'accord ok directement y'a ye a b'a ka téléphone labila an ko an ka weleli kɛ ka hakilina dɔ di u kɔni mun bɛ n fɛ bi vraiment an bolo fila dɛrɛlen bɛ min kan kosɛbɛ o y'an ka carte ɲinako in ye foyi kɔni ma ɲɛnabɔ a la foyi ma yɛlɛma d'accord parce que an ye kunnafoni sɔrɔ kunna sini ko au conseil malien des Italiens la minnu bɛ Italie yan awɔ ambassade y'a di u ma o y'a publier u ka page kan donc ko correction ko ye ko mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ yen ni dɔ bɔra a si la ko o ta tɛna corriger ko minnu ta ye peut-être ni fili kelen kɛra ka tɔgɔ alphabet dɔ la ou bien dugu
ko o bɛ se ka corriger ko mais ko fɛn fɛn dɔ b'a si la k'a tɛ se ka corriger an kɔni bɛ min fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye vraiment an b'a fɔ jo tɛ u bolo nka u k'a bila u kun na adamaden fɛn o fɛn min bɛna kɔgɔji in kɔfɛ a ne delila ka kuma in fɔ aw ka radio in kan ka tɛmɛ bɛɛ bɛ ko suguya kelen de ka buru ka papier sɔrɔ mais u k'a a miiri fɔlɔ yala sababu jumɛn ye mɔgɔw bɔ jamanaw kɔnɔ mɔgɔw ye sira sugu jumɛnw de tigɛ ka se jamana ninnu kɔnɔ yan o tuma kun jumɛn de y'a to u bɛ ko ninnu kɛ u k'o ɲini k'o dɔn u b'a fɔ ko sariya sɔsɔ don n'i taara ambassade la sisan u bɛ ambassade yɛrɛ bɛ bolonɔ kɛ k'a d'i ma nin de ye karisa si yɛrɛ mais min b'a ka papier kɔnɔ jamana in kɔnɔ yan o tɛ donc tɔgɔ min yankaw k'a falen anw ko si falen ye sariya sɔsɔ ye donc mais yankaw tɛ sariya mɔgɔ ye o la sisan wa anw de kan k'a faamu an faso kɔnɔ yan ye wali jamana ye n bɛ fɛ ka hakilina dɔ fɔ a tɛ ko ne bi kodɔn ne ma kalan n ka kodɔn da yaala kɔnɔ n ye dɔɔni fitinin min sɔrɔ n ka kodɔnbaliya faamuni na n'u continuera nin fɛ u bɛna to olu yɛrɛ de bɛna jamana in papier bɔ ba la ka da kan kun min na yankaw de bɛna bɔ an ka ko bɛɛ kalama fɔ an farafinw k'a dɔn ko diɲɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ namara de kan bi tiɲɛ tɛ fɔla diɲɛ kɔnɔ bi wa mun de bɛ ka mɔgɔninfin a tɛ n'a fɔ n bɛ fɛ ka diɲɛ dɔgɔya kuma ni a fɔcogo de don ayiwa kɛlɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Abudu n'an y'u ta k'u lajɛ fɛn minnu bɛ yen an ɲɛ b'u la ni se bɛ min ye bi o ka tiɲɛ de ye tiɲɛ ye bolokolon ka tiɲɛ min bɛ ta bi o man ca dɛ ayiwa donc an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ vraiment u k'a faamu a tɛ k'a fɔ ko bɛɛ ta ti dɔw ta ka solution ye dɔw ta ka solution ye an fan fɛ ni o kɛra la o b'a to tanga bi to kow kan nka n'an y'a bɛɛ cɛ ni dusu ye kelen ye o man ɲi dɛ ayiwa faamuna mɔgɔ adamaden n'i taara yan cogo cogo i bɛ maliyɛnw sɔrɔ wari bila la ka taa Mali la a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ a bɛ taa an faso de kɔnɔ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min sisan hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ sojɔ wari ni dumuniko de ye an minnu bɛ tunga in ban nɔ i tɛ Abudu n b'o f'i ɲɛna kuma de man ɲi i di mɔgɔ mɔgɔ mana baro kɛ hali n'aw ma deli ka ɲɔgɔn ye n'a y'a ka lahalayaw f'i ye so yan fan fɛ i jigi bi sin ka misɛnya a yɔrɔnin bɛɛ jamana gouvernement fan fɛ o somɔgɔ fan fɛ o a fanba bɛɛ mɔgɔ caman bɛ yaala nin na ko faso k'a bila a kun na a ka d'a caman ye ka se ka segin faso kɔnɔ ka sigi ka baara kɛ mais a bɛ kɛ ni ɲɛbila minnu ye a kɛcogo kamanagan min bɛ mɔgɔw kan o de bɛ ka mɔgɔw bila ko caman kɔnɔ n'Ala sɔnna ma faamuna wala ko an b'a ɲini u fɛ k'u bolo da u dusu la a tɛ n'a fɔ k'a fɔ ko dimi ko de don anw fana an k'a lajɛ an k'a faamu mais tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo u bɛ fɛ k'a gɛlɛya dɔɔni kosɛbɛ u k'a lajɛ an k'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo dɔɔni o la u bɛ sɔn ka fisaya ko a dɔw la a bɛ k'i hakili la k'a fɔ ko n'i ta ye dusu fɛ k'o b'a ɲɛnabɔ o de b'a bɛɛ ɲagami ayiwa faamuna an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma donc n bɛ yafa deli radio lamɛnbaga bɛɛ fɛ mɔgɔ ma min tulo bɛ na mɔgɔ kana bila i kunna ko n bɛ ka kuma minnu fɔ ko n bɛ k'a fɔ dimi bolo ma o tɛ n ka faamuya bolo ni dɔrɔn de don merci Sinayewu donc ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'Ala sɔnna ma inchallah n tɛ fɛ ka don mɔgɔ gasi la a faamuna vraiment jɛmukan taabolo ka ɲi n bɛ foli kɛ bɛɛ ye tabarikala bɛɛ lajɛlen foli ka aw yɛrɛ fo a n'aw ka radio k'aw fo merci bien ni kun ye Sinayewu ye ka bɔ Italie an b'a fo dantɛ foli la hali bi nɛgɛjuru n'an sera ka mɔgɔ kelen sɔrɔ min ye 00 223 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 la radio jɛ ka fɔ waati sɛbɛkoronen bɛ an bolo yan nɔ min ye foli tanu an bɛ don Faransi kɔnɔ hali bi Mohamed Jawara n'a furumuso Madame Jawara Laïcha Maïga Musa Sise n'a furumuso ni o ye Madame Sise Mariamu Jawara an b'u bɛɛ lajɛlen fo Aruna Tanja Mamadou Tanja Segu Tanja ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi an b'u fo dantɛ foli la ni waati in na an bɛ jate an bɛ ka to ɲininkɛlabaw ni kanubagaw fɛ minnu y'an wele an b'u fo janko ni min ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan an k'a fɔ Sinayewu min y'an wele an b'a fo waati kɔni dɔgɔyala maa caman se ka don donc minnu bɛ yen nɔ n'a kun ka d'u ye an ka baro kɛ an bɛ ka to ɲini k'u fɛ bɔ waati kɔni o dafala anw fɛ yan nɔ min ye Ahmed Jagti ale de bɛ choix kɔli la nin waati in na min ye Buwa Jabate ale bɛ sɛbɛn fura ko olu bɛɛ lajɛlen kunna nin waati in na min ye kana ye o sabatilen bɛ Amadu Mukoro fɛ ka jamukan lase aw ma Abdou Touré nka ka jamukan sigi sen ka hakili labɔ ka bi o ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye tɔɔrɔ foyi t'a la a bɛ dugu la a ye an ka yamaruya ka bi jamu kɛ a k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ
sanu cɛla ka basi ni kulusuma di an ka jamana ma an ka hakili to an yɛrɛ la don o don adama ɲɛnama ye an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca a ka to bɛ nin kan wasalam